Bon, ko n balimamuso dɔ a ko a b'a fɛ ka taa hiji yɔrɔ la. Bon, n'ale taara hiji yɔrɔ la, a ka sali a ka wotoli la ou bien a ka taa haramu la, juman baraji ka bon? Ni muso de don, i bɛ Maka o, i bɛ Madina o, i b'i ka jatigila min na, i b'i ka wotoli min na, i ka sali ye, o de ka fisa ka tɛmɛ i ka taa ciden ka misiri la. I ka sali ka wotoli la, o de ka fisa i ka taa sali haramu la. Ciden ka hadisa kosɔn, a ko: la tamna'u ima Allah masajid Allah wal yakhrijna tafilati wa buyutuhunna khairul lahunna. Ciden ko Ala ka jɔnmusow, n'u y'a ɲini aw fɛ k'u bɛ taa misiri la, a kan'u bali u ka taa misiri la. Mais n'u bɛ taa misiri la, u ka taa farikolo bɛ suturalen, u kana kasajalan k'u yɛrɛ la. Mais ciden ko n'a ta bɛ, u ka so kɔnɔnaw de ka fisa u ma ka tɛmɛ misiri sali. Ciden ni hadisaw tɔ, a y'o fɔ k'a to Madina. Buhari kɔnɔ, don dɔ la, muso dɔ nana ciden ma, a ko: ne b'a fɛ ka sali ka fari ka i ka misiri kɔnɔ yan. Ciden ko: ɔhɔn, n b'o o dɔn ko i b'a fɛ ka sali ka fara ne kan n ka misiri kɔnɔ yan, mais i ka sali i ka mɔgɔw ka misiri kɔnɔ, han, a ka fisa i ka sali ne ka misiri kɔnɔ yan. I ka sali ka kin mɔgɔ ka misiri kɔnɔ, o ka fisa i ka sali ne ka misiri kɔnɔ yan. Ayiwa, i ka sali ka du kɛnɛ fana kɔnɔ, o ka fisa i ka sali ka kin mɔgɔ ka misiri kɔnɔ. I ka sali i ka salon fana kɔnɔ, o ka fisa i ka sali ka du kɛnɛ kɔnɔ. I ka sali ka sanburu fana kɔnɔ, o ka fisa i ka sali i ka salon kɔnɔ. Tuma min ciden ye nin fɔ muso in ye, a taara fɔ a ka sanburu kɔnɔna, yɔrɔ min dibilen don, a taara sali yɔrɔ dɔ labɛn yen ka sali a ka so kɔnɔ fo ka taa sa, a ma bɔ. Wala muso kɔni, i bɛ Madina o, i bɛ Maka o, i bɛ yɔrɔ min, i ka sali ye, o de ka ɲi ka tɛmɛ i ka taa sali haramu kan. Sehu Sali Fawzani Fawzani, muso dɔw y'a ɲininka ni ɲɔgɔnna na, a ko: i ka sali ka wotoli kɔnɔ, o de baraji ka bon i ma ka tɛmɛ i ka taa sali haramu la. A ko ka fara ka fana, ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Maka de, e ka wotoli bɛ yɔrɔ yɔrɔ Maka kɔnɔna la, a bɛ haramu de kɔnɔ. Ni salira kɔnɔ, a bɛ komi salira haramu la. Muso kɔni, a bɛ jatigila jatigila Maka, Maka kɔnɔna bɛ haramu. A ko ni salira i ka jatigila, i salira ka so kɔnɔ, i salira haramu kɔnɔ. Haramu kɔnɔ sali baraji o sɔrɔla. Bon, i ka so kɔnɔ fana baraji de sali ka ɲi ka tɛmɛ haramu kɔnɔna sali kan. Donc an bɛ min fɔ muso ye, o ye o de ye. Fo ni muso min ni tawafu ko b'i la, n'i taara haramu la pour i ka tawafu kɛ, ou bien muso min i bɛ arabukan mɛn, i ka taa haramu la, derisu minnu bɛ di, donc pour i bɛ nafa sɔrɔ ni derisu in ye. Mais ni ou bien n'i taara jama in na, i bɛ nafa min sɔrɔ, taasi min sɔrɔ, ani i bɛ jateminɛ min sɔrɔ jama la, donc i ka taa sali haramu la, a ka ɲi. Mais an bɛ min kɔni fɔ, ka sali ka wotoli la, o de baraji ka bon ka tɛmɛ haramu sali kan. Ciden de y'a fɔ. O hiji kɛnɛ in yɔrɔ la, balimamuso dɔ ye ɲininkali bila ka na k'ale bɛ fɛ ka taa hiji, mais ale bɛ fɛ n'a a cɛ min ka taa, cɛ ko k'ale bɛ ka so jɔ. Bon, ko sojɔ de ye priorité hiji kan fɔlɔ, ko n'ale tilala ka sojɔ la tuma min na, k'ale bɛ taa hiji. Bon, muso dɔ y'a jira k'ale bɛ fɛ ka taa hiji la, yala k'ale bɛ kɛ cogo di? Muso ye wa? Bon, ko muso dɔ ye ɲininkali kɛ ko ale b'a fɛ ka hiji, ko ale y'a fɔ a ka cɛ ye k'u ka taa hiji kɛ, ko a cɛ ko ale bɛ sojɔ la, ko ale ka sojɔ in de bɛ hiju ɲɛ fɔlɔ. Bon, cɛ ka ko, an ka kuma tɔw kan, ale ma ɲininka. Muso de ye ɲininkali kɛ. Ale ka laɲini ye mun ye? Maana muso, i kana taa hiju yɔrɔ la ni jumurami t'i la. N y'a ɲini cɛ fɛ an ka taa hiju kɛ ɲɔgɔn fɛ, a ko ale b'a ka sojɔ la. Muso ko ale bɛ nin kɛ cogo di? Jumurami qualité ka ca. N'i ka jumurami wɛrɛ bɛ yen, i n'o bɛ se ka taa hiju la. Ni cɛ tɛ, i n'o ka taa hiju la. Ni jumurami wɛrɛ t'i bolo, cɛ ko ale tɛ se ka taa hiju, wajibi t'i kan. Muso ka nafolo cayara cogo o cogo, ni jumurami t'i bolo ka taa hiju yɔrɔ la, hiju binnen bɛ ka bɔ k'a ka wajibi t'i kan. Ciden de ko: la tusafir almar'atu illa maha jimuharami. Ciden de ko muso kana taama ni jumurami t'i la. Hadisa dɔ la, don dɔ la, ciden ni sɛbɛw sigilen, a ye ni hadisa fɔ, a ko: muso o muso limana ni Ala ye ani don laban, i kana taama ni jumurami t'i la. Cɛ dɔ sigilen, sɛba dɔ sigilen, a ko ciden, a ko ne ka muso bɔra, a taara hiji yɔrɔ la dɛ. Mais ne yɛrɛ n tɔgɔ sɛbɛn ni jahadu masina la, n bɛ taa jahadu la. Ciden ko jahadu in to ye i ka taa hiji ka fara i ka muso kan. Donc a tɛ bɛn muso kɔni ka taa hiji ni jumurami t'i la. N'i ma jumurami sɔrɔ, hiju wajibi t'i kan. Ala t'i ɲininka hiju la, junubu t'i la, wajibi t'i kan. I b'a bila de fɔlɔ fo i ka jumurami sɔrɔ. Bon, ko kɔnɔnajɛ jumɛn b'an bolo ka taa alimamiw ma? Bon, salatu wele u tɛ ɛri kelen na. Dɔw bɛ salatu wele, o b'a sɔrɔ ɛri tɛmɛna. Dɔw bɛ salatu wele k'a sɔrɔ ɛri ma se. An bɛ ni bilasirali fɔlɔ, a bɛ alimuazinu muazinu na min ye saliwelelaw ye, nasiha bɛ kɛ olu de ye. Amana bɛ saliwelela de kan. O de y'a to ciden ko a ko alimamu daminu wal muazzinu mu'taminu. Ciden ko alimami, n'e bɛ sali ni mɔgɔw ye, ni mɔgɔw ka sali ma ɲɛ, Ala b'e de ɲininka. Mais a ko saliwelela, dannaya de dara e fana kan. Saliwelela, dannaya de dara e fana kan. Donc saliwelelaw de kan ka wagatiw kɔlɔsi. O de y'a to a bɛ saliwele sarati la. N'i bɛ kɛ saliwelela ye, a k'a sɔrɔ i ye wagatiw kalan, i bɛ wagatiw ɲɛdɔn. Donc saliwelelaw de k'u janto o la. Salatu bɔ wagati, u k'a ɲini u k'a dɔn salatu bɛ bɔ wagati min. Parce que n'i ye salatu bɔ a wagati ɲɛ, a bɛ kɛ kataru ni danger de ye. I bɛ mɔgɔw dɔ la sali k'a sɔrɔ sali wagati tɛ. I bɛ kɛ sababu mɔgɔw dɔw b'u ka dumuni bila k'a sɔrɔ dumuni bila wagati tɛ. Mɔgɔw deguli b'a la, mɔgɔw tɔɲali b'a la. A bɛ kɛ sababu i bɛ mɔgɔw ka saliw tiɲɛ. O la saliwelelaw k'o kɔlɔsi kosɛbɛ. Amana de b'u kan, ɲininkali de b'u kan, Ala ka kɔlɔsiliw de b'u kan, u ka wagati kɔlɔsi. Min fana n'a b'a bila fo ka wagatiw yagaruya, wagati kɔfɛ a fana bɛ salatu bɔ, o fana bɛ kɛ sababu sunkalo la mɔgɔ dɔw bɛ se ka minni kɛ ka dumuni kɛ tile kɔnɔ. I bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ ka sun tiɲɛ. O la an bɛ kɔnɔnajɛya min kɛ saliwelelaw ye, u k'u janto wagatiw la, ka wagatiw kala, k'u kɔlɔsi, k'u jate minɛ kosɛbɛ. Donc u kana wagatiw wele k'a sɔrɔ u ma se. U kana tugu fana wagatiw ka tɛmɛ wagati tɛmɛlen ko k'i bɛ sali wele. Nin bɛɛ kataru b'a la, danger b'a la, mɔgɔw ka bato tiɲɛli b'a la, mɔgɔw ka bato nagasili b'a la. Sali welelaw ka nin kɔlɔsi, u ka jate minɛ ka kosɛbɛ. Ko dɔ de ko i dontɔ la i ka so, i y'a to kurusi kalan, i ka kulu saba ninnu kalan, ani ka sɔli kira ciden kalan, sɔrɔ ka don i ka so. K'o la ko Ala bɛ i gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ, k'a ni sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen, yala k'o kuma fɔ. Bon, ko dɔ ka ɲininkali dɔ ko n'i bɛ don i ka so kɔnɔ, ko i ka kulu saba in kalan, i ka ayatul kurusi kalan. Donc ko n'i ye nin kɛ dontɔ i ka so kɔnɔ, i ka garijɛgɛ bɛ fɔni ani i ka sigiɲɔgɔnw. Nin tɛ kuma sahalen ye. N'i bɛ don i ka so kɔnɔ, a duwawu bɛ. N'i bɛ bɔ i ka so kɔnɔ, a duwawu bɛ a dama. Min tɛ ninnu ye, ninnu sahalen tɛ. Bon, ko dɔw ko olu bɛ du min kɔnɔ, duba dɔ, ko musow dɔ bɛ yen, n'u tobili b'u olu la, guwa bɛ olu la don min k'u tɛ sun, k'o b'a fɔ n'olu sunna, u bɛ tobili min na, u bɛ sɛgɛn, k'o bɛ cogo di, o tɛ daga u ye. Sunkalo ye kalo kelen de ye. Baara si tɛ hadamaden bali sunkalo sunni na. Darura minnu bɛ nana ka sunkalo su bi ka bɔ mɔgɔ kan, baara t'u la. I bɛ baara gɛlɛn na cogo o cogo, i bɛ sunkalo sun de. A sunni y'i ka wajibi de. Dɔnnikɛbaaw y'a yira kɔni, mɔgɔ min bɛ baara gɛlɛn na sunkalo la, ni sunna, ni don dɔ nana sun in digira i la, a giriyara i kan, i yɛrɛ y'a dɔn n'i ma min a b'i kiri ou bien a b'i bana, u ko i bɛ se ka ji dɔ min min bɛ se k'i sauver, k'i kisi. N'i bɛ ji dɔ min min bɛ kisi, donc i bɛ continuer sun tɔ, i bɛ continuer sun na fo ka taa tile bin. N'i yɛrɛ y'a dɔn sun na n bɛ baara gɛlɛn dɔ de la, n sun na, sun digir'i la cogo la, ni ma min sisan a bɛ n bana ou bien a bɛ n kiri ou bien a bɛ se ka kɛ sababu ye yɛrɛ k'i halaki, a dagara i ye ka min, ka ji hakɛ dɔ min min bɛ kisi. I bɛ continuer ka sun na fo ka taa tile bin. Wala ni sunkalo tɛmɛna, don minnu gɛlɛyara i kan nin cogo la, n'i minna pour i ka kisi, ni sunkalo tɛmɛna, i bɛ olu sara. Mais i tɛ sun to yen pewu ko parce que i bɛ baara la. I bɛ sun dɛ. Ni don min ni sun gɛlɛyara i kan, a tɛ se ka dafa, i b'a tigɛ ka min. Minni min bɛ se k'i kisi, i bɛ continuer sun tɔ na. Ni sunkalo tɛmɛna, i b'a sara tile kelen. Kuma sigilen bɛ yan a ti ala la i bɛ waati na nɔ a ka sɔrɔ a ti sigira i koyi. Donc dɔgɔtɔrɔ ninnu taara taara ka so mun mais ala la ɲa ɲɔgɔn tɛ bilen ko kɔnɔ so mun an ta fɔ kɔnɔ min na kan yala tɛ se baasi ka kɛ ma. Bon, ko dɔ ko ale ka cɛkɔrɔba bɛ yen, a kɔrɔla, dɔgɔtɔrɔw y'a yira ko a kana sun. Mais cɛkɔrɔba in yɛrɛ kɔni ma sun bila, a bɛ sun. Sun tɛ foyi tɔɔrɔ ma fana. K'o bɛ cogo di? Baasi b'a la? Baasi si t'a la. Mɔgɔ ka dɔgɔtɔrɔ i yɛrɛ de ye fɔlɔ, dɔgɔtɔrɔw ɲɛ fɔlɔ, i dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ de ye fɔlɔ. N'i yɛrɛ y'a dɔn ne sunna, a bɛ n degun, a bɛ n tɔɔrɔ, i bɛ sun to yen hali ni dɔgɔtɔrɔ m'a f'u ye. N'i yɛrɛ y'a dɔn fana ne bɛ lahala min na, n bɛ se ka sun, sun tɛ n tɔɔrɔ, a tɛ degun si lase ma, i bɛ sun. Donc baasi tɛ cɛkɔrɔba la. N'a yɛrɛ y'a dɔn a bɛ se ka sun, sun t'a kɛ ka degun, a t'a tɔɔrɔ, foyi t'a kan o la. N'a yɛrɛ y'a dɔn sun b'a tɔɔrɔ wagati min, a b'a degun, a b'a bila. Nin ye misi marala dɔ de ko u ka misi, a n'a dɔgɔnin n'a muso, ko misi caman b'u bolo, k'a misi bɛ se 60 ma. Bon, kelen kelen sera misi tɛ misi 20 bɔ, yala ko jaka b'a la? Wa ni jɔn? Bon, a n'a muso n'a balimaw ni k'u caman, mɔgɔ caman de farala ɲɔgɔn kan. Bon, ko dɔ ko misiw de b'a ale bolo, mais misiw olu mɔgɔ caman de faralen bɛ ɲɔgɔn kan misiw la, misi 60 ɲɔgɔn na. Yala jaka bɛ olu kan wa? A kelen kelen ta tɛ nisabe bɔ. I b'a sɔrɔ dɔw ta ye 20 ye, dɔw ta ye 10 ye, u y'u fara ɲɔgɔn kan. Mais misiw kɔni bɛɛ ye misi 60 ye. O dɔnnikɛbaaw ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw alikulata ni mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan nin cogo la, hadisa dɔw nana nin na ni fuqahaw ye derila ta o la. Ciden ko, a ko jɔnɲɔgɔnw minnu nafolo bagamaw, bagan maralenw, a ko jɔnɲɔgɔnw a tɛ fara ɲɔgɔn kan, jɛɲɔgɔnw a t'a ka nafolo fara ɲɔgɔn kan jaka siranni kama, a ko a t'a ka nafolo fana fara ka bɔ ɲɔgɔn na jaka siranni kama. Donc hadamadenw bɛ wa dɔnnikɛbaaw ye delila ta ni hadisa de la, bagan maralenw n'aw farala ɲɔgɔn kan, hali ni kelen kelen ta tɛ nisabe bɔ, donc n'u farala ɲɔgɔn kan, u ye nisabe bɔ, jaka b'aw kan, jaka bɛ mina, a bɛ ɲɔgɔn sagi. Misali la, ciden ko jɛɲɔgɔn kana fara ɲɔgɔn kan jaka siranni kama, a kana fara ɲɔgɔn kan jaka siranni kama. Donc misali la, baw filɛ, ni ba 40 bɛ e bolo, ba kelen b'i kan. Ni ba 40 bɛ nin bolo, ba kelen b'a kan. Mais a ko sisan jakaminɛnw na wagati surunyana, an ka baw fana, ne ka 40 n'i ka 40, an k'o fara ɲɔgɔn kan, u bɛ kɛ ba 80 ye, ba kelen de bɛ minɛn na. Parce que ni ba y'a ta 40 fo ka taa sa 100 ni kɔ, ba kelen de bɛ minɛ. Donc an ka ba 40 bɛ ne bolo, 40 bɛ e bolo, n'an tora n dama ten, ni jakaminɛna nana, kelen bɛ minɛ ne la, kelen bɛ minɛ e la. Bon, an fila k'o fara ɲɔgɔn kan, u bɛ kɛ ba 80, kelen bɛ minɛ na. Cidenw ko a kana nin kɛ jaka siranni kama, a kana nin kɛ. Donc jaka siranni fana, jaka siranni kama fana, a kana fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Ba 40 b'a aw bolo, aw mɔgɔ fila, ni jakaminɛna nana, ba kelen b'a aw kan. A ko sisan jakaminɛ wagati sera, ba 40 n'u nana k'u sɔrɔ an bolo, jaka bɛ minɛ na de, an k'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Ne bɛ kɛ ba 20, e bɛ kɛ ba 20 ye, jakaminɛnaw bɛ tɛmɛ an kan, o la jaka t'an kan. Ciden ko a kana nin fana kɛ jaka siranni kama. Donc ni hadisaw kama, dɔnnikɛbaaw y'a jate minɛ, misi 60 min filɛ nin ye, n'aw jɛn b'a la, ko damadɔ bɛ yen, n'a y'a sɔrɔ o saratiw dafara, jaka b'aw kan. O ye jumɛn ye? Misi ninnu ka kɛ u bɛɛ bɛ si yɔrɔ kelen, u bɛɛ bɛ si wɛrɛ kelen de kɔnɔ, u bɛɛ bɛ biri yɔrɔ kelen, tura kelen de b'u bɛɛ gosi, gɛnnina kelen, mɔgɔ kelen de b'u bɛɛ gɛn, u bɛɛ bɛ min yɔrɔ kelen, u bɛɛ bɛ taa dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ kungo kɔnɔna la yɔrɔ kelen, ka sagi ɲɔgɔn fɛ. Dɔɔninkɛbaw ko nin sarati 6 ni ninnu dafara bagan maralenw na.